An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye mars kalo ale tile 11 san 2026 sunkalo ale b'a tile 22 la min ye san 1447 sɔgɔmada in na an bɛ taa bankasikaw fɛ yen k'olu ka kuranko ko a ɲɛnabɔra. Narakaw fana olu fana y'a yira sa k'u ye taji sɔrɔ min ye sankaw fɛ yen npogotigi dɔ ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye san kalanso kɔnɔna na. Mugan ka 18 a y'o sɔrɔ donbolo kɛra a ye yaasa ka se ka dɔ fara cɛsiri ni wulikajɔ kan min ye Sumuna Félicité Dako o de ye a tɔgɔ ye a bɛ sankaw fɛ yen. O yɔrɔ kelen fana na fala ye banabagaw fɛ yen min ye préfet ale nɔrɔ bilara min ye o fana ye muso ye nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye. Pionniers olu tɔgɔla so o jɔra k'o ban pewu yɔrɔ kurumokarila kunungo premier ministre fɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ janɛgɛlakaw fɛ yen an n'an da don ale baabu la min ye diinɛ ni bato ye k'a kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ. Tile tan laban in ale kan ka matarafa cogo min na studio tamani maaw ye ɲininkali kɛ o la an n'an da don o la. Donbolokow bɛ senna hali bi. Ministre sécurité alimentaire ale tun bɛ sigida filanan kɔnɔna na min ye ka taa donbolo kɛ olu maaw ye 15 mugukaw an'olu ye sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ. Madamu Kumare ni o ye Gaku Simaga ye, Mariamu Simaga n'an b'a wele ko Gaku min ye Sumatra DGA ye ale fana ye donbolo kɛ maaw ye Segu ani Bamako o kɛra cogo min an n'an da don o la. Farikolo ɲɛnajɛ an ka sɛgɛ musomanw bɔla ndulati la sa olu labɛnnen don. Diɲɛsirige naani kuru kara ɲɛbila ndulataw olu bɛna wulikajɔ kɛ o la nin waati na sa min ye Iran fana muso balɔntanaw fala ye ko 5 k'olu taara Australie dɛ k'u tɛ se ka se ko sabula k'u ma imda an n'an da don o fana na ka kɔkan kibaruyaw tɔw kɛ k'ale dafa. Seko ni Dogo an na taa Segu Mamu Dafe livre dilannabaw olu fana bisimila an na dɔ fɔ nin bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ suntigɛyɔrɔ kuma fala yi bɛnkɛ ko k'ale ma foyi faamu dɛ ko denmisɛnninw nana yogoro kɛ kunnasini ko so ale ye a ka kini tɔ d'u ma ko minɛn t'ale bolo ko ka kini kɛ o la o ma kɛ ko juguman yɔrɔ ye dɛ ale bɔra k'u dɛndɛn min kɛ u y'u sigi so kɔfɛ ye malo ni ɲɔ ni fɛn b'u bolo y'a bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ. A ko k'u yɛrɛ yogoro dɔnkili min da fɔlɔ ale t'a dɔn ni yogoro dɔnkili don ni maraba yaasa dɔnkili don walima ni kɔmɔ dɔnkili don sabula ale ma taa fa ni nafan foyi y'a la ne ko k'a ka segin a ka fala ko ale wa k'a bɛ komi kongolakaw ka dɔn ninnu ɲɔgɔn na de b'u bolo k'ale ma foyi faamu. Jidunu fɔlɔ k'olu fana bɛ ten fala ye k'an ka denmisɛnninw k'an k'u labɛn a ka dusukasi kɛra min ye kunu fala ye nafila seli la o cɛ 2 de tun bɛ yen kunu denmisɛnninw ma ye musow kɔni kɛrɛfɛ tɛ mɔgɔw sɛgɛnna bɛnkɛ ko k'ale ma foyi faamu dɛ ko nin kan ka kɛ cɛsiri ni wulikajɔ waati ye ko kɛnɛ bilalen n'o k'a ma ko bɛnkɛ e bɛ burusi kɔnɔna de taa ɲɛdɔn yan ni sunkalo ye tile 15 sɔrɔ o wasara anw ka burusɛti feereyɔrɔw bɛ dayɛlɛ an ka kini feereyɔrɔw bɛ dayɛlɛ o y'an kɛlen ka sunkalo bila an kɔ n'a ye tile 20 sɔrɔ fala ye an bɛ selifiniko de daminɛ sisan ko minnu yɛrɛ tun bɛ dɛbɛn na ko dɛbɛn 2 de nana ko alimami yɛrɛ ka tapi ma bɔ n ko bɛnkɛ e kunna jara o sini i tɛ maa ye yɛrɛ kuma tɛ ko ka dɛbɛn yɛrɛ da i kelen na nafila seli nin y'an ka suntigɛyɔrɔ kuma ye fala ye an ka hakili to an yɛrɛ la an doncogo n'an bɔcogo ko la an ko olu matarafa yaasa diinɛ an k'a ka batocogo la wa min y'an ka laadaw fana ye n'o ye yogoro ye an ka denmisɛnninw bolola bɛn kosɛbɛ k'a ɲɛf'u ɲɛna a ko bɛ kɛ cogo min nɔn tɛ ɲɛ b'a la su in fana kɔnɔna fala ye denba caman bɛ wuli fana k'u denw ɲini dɛ yogoro ko in senfɛ. N'an bɔra ye wolomasiri tabaw fala ye yan'an k'an da don olu ta la an bɛ ɲɛbila kuma nin fɔ maaw ye fala ye bi fɛn dɔw bɛ yen maaw k'u hakili to a la kosɛbɛ ɲɛmaaw waati dɔ la olu tun b'a faamu nka bi olu ye faamuyali ba k'a ko la sabula minɛn caman b'u bolo bi u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni minɛn minnu ye fala ye fɔlɔ
u b'i kumakan ta u b'i ka ja ta u b'a bayɛlɛma u b'a lase ka kungo si ma walima u bɛ t'i ka jakɔrɔw bɔ i ka kumakan kɔrɔw bɔ ka bɛn ni waati dɔw ye k'i ni faamaw kari ɲɔgɔn na hali kununko n y'an ka politikimɔgɔ dɔ ka ja ye ani journaliste min yɛrɛ bɛ k'a baara kɛ Fala o yɛrɛ fatura donc journaliste fatura nin y'a san 3 ye nka ja in nana kɛ i b'a fɔ ko a y'a fɔ sisan de donc o ko minnu bɛ sen na bi a n'an damantanw an bɛ ɲɛmaaw fo sabula u bɛ ka kow bɔ ɲɔgɔn na sisan u bɛ k'a jateminɛ u bɛ ka hakilisigi ni basigi don a ko sɛgɛsɛgɛli la an b'a ɲini u fɛ u ka halisa u k'o sinsin Fala ye a bɛ furugufurugu dɔgɔya ɲɔgɔn faamuya bɛna ko in ale kɔnɔna na o de la bi sɔgɔmada in na Fala ye ja dɔw yirala bɔlɔlɔ sira fɛ ja minnu ni ja jantigintanw don kibaruya jatigintanw don kuma minnu don u ma sigi sen kan k'a sababuya kɛ jɛkulu dɔw bɛ yen maa dɔw bɛ yen wulikajɔ sugu dɔw bɛ yen Fala ye min ye bɔlɔlɔ sira sigi dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ɲɛ tana de ye Mali tɔgɔ ye ko degun bɛ a la n'olu y'o ye ka ban fɛn fɛn b'o goloba fɛn fɛn b'o ɲaga fɛn fɛn b'o sinsin fɛn fɛn bɛ dɔ fara o jatigɛ kan Fala ye olu ka baara sɔrɔlen y'u bolo olu bɛ wulikajɔ kɛ kabini kunna sunuko an sɔmina ja in na an yɛrɛ y'a sɛgɛsɛgɛ yan an y'a ye k'a fɔ ko min ye san 2024 ja do Fala ye wolomasiri tabaw u sigiyɔrɔ bɛ Nampalakaw fɛ Segu mara kɔnɔna na Fala ye u ye ja de bɔ ko min ye Bamanci jɛkulu taara bi olu kan ko ka olu fa ani an dɛmɛbaa jɛkulu ko ka olu fana fa u ko senfɛ Fala ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ mun yira fɔlɔ Nampala yɛrɛ a bɛ Segu mara la Fala ye yɔrɔ min do k'an b'a kɔnɔna na ye k'an min Ala ko tiɲɛ waati tɛmɛnenw na degun sera kan in ma o fana ye tiɲɛ ye an ye degun caman sɔrɔ kan in kɔnɔna na nka bi alihamudulilayi fɛn ma se kan in ma ja minnu bɛ ka bɔ kuma minnu bɛ ka fɔ waleya minnu bɛ ka kɛ k'o kɛra marisi kalo tile 9 san 2026 Fala ye ko jan dara wolomasiri tabaw ye dugu kɛrɛfɛ n'o ye Logeli ye ka t'o woroduguya fan fɛ Fala ye a kuma ni tiɲɛ cɛ ka jan an ka sɛgɛsɛgɛliw ye mun yira an na o ye k'a fɔ nkalon dilanlen don a ma munnen don ka salona siniko jaw ta k'o don o la yaasa ka maaw dusu kasi jamana caman bɔlɔlɔsira caman kunnafonidiso caman Fala ye u ye nin ta ka jira sɛnɛ kan min ye kunnafonidiso yɛrɛ fana ye Fala ye a dɔw yɛrɛ fana ka bɔlɔlɔsira tɛ dɛ a ladegew don yaasa ka futinɛ wuli ka balawu wuli nka bi min ye jamana ɲɛmaaw ye Fala ye olu kɛlen don ka basigi o fari da olu kɛlen don ka jateminɛ fari da olu kɛlen don ka ko caman sigili sen kan ka ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa kow ka se ka bila u minɛnw kɔnɔna na o baara o foli kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw ye Fala ye Nampalakaw fɛ mun de kɛra min ye wolomasiri tabaw ye Fala ye laadala olu bɛ bɔ k'u ka munumunu saalo kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u sigiyɔrɔ ka ɲi n'o y'a sɔrɔ u bɛ yɔrɔ minnu na maa tɛna na ko se u ma u ni dugudenw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu de kɔnɔna na sa u ka wulikajɔ la Fala ye u nana ye k'a fɔ min ye Bamanci ni juguya kɛbaw u bɛ ka jan dɔ labɛn waati min na cɛden minnu bɛ dugu ma olu ye sanfɛmaaw sɔrɔ Fala ye olu nana ni drone ye ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen fa motow k'olu ta k'u ka kɛlɛkɛminɛnw ta o de nana yɛlɛma ka kɛ ko o kɛra anw ka armée ka binni ye Fala ye k'a sɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye armée de tun b'a ka senna yaala la k'a ka yɔrɔw lajɛ ni kow basigilen don kuma tɛ seli setɔ don mɔgɔw bɛ wuli ka jɔ o la bateau waatiw setɔ don Nampalakaw bɛ se ka lafiya cogo min a n'a tɛnkuntigiw n'a bolomadagudu maa minnu bɛ tɛmɛ yen wale min kɛra sa wolomasiri taba kelen ma to a la Fala ye armée ka minɛn kelen ma tiɲɛ pankuru de wulila n'o ye drone ye pankuru mɔgɔnda ka na dasili kɛ duguma cɛ minnu bɛ yen olu ka sɔrɔ k'u wasa don a tɔw la wa ja minnu bɛ ka bɔ n'o ye kumasuli jaw ye n'o ye tɔgɔcɛ jaw ye ka ɲɛsin an ka armée ma Fala ye a si tɛ tiɲɛ ye an bɛ min kɔni fɔ maaw ye a y'aw ka politikikɛlaw kɛ a y'aw ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔkɛlaw kɛ a y'aw ka kɛlɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ Fala ye armée y'an bɛɛ de jɛ ye ni maa m'o dɔn armée tɛ jamu dɔn a tɛ siya dɔn a tɛ maa woloma a tɛ fɛn k'a fɔ ko nin de ye nin ye ko a bɛ fusamancɛ kɛ o tɛ armée ka baara ye armée bɛ yen an bɛɛ de kama i tɛ yen bi i bɛ yen sini sinikɛnɛ i bɛ na i t'a la armée to yen o de la anw ko yan ko anw ka ligne rouge do Fala ye ni kɔni bɛ fɛ n'anw ka bɛn gɔlɛma ci e ɲɛna e ma taa kɛlɛdaga la attentat ma k'e ɲɛna i tɛ 12-7 dɔn i tɛ LRLC dɔn i tɛ bombe dɔn i tɛ grenade dɔn Fala ye hali tɛgɛ ɲɛnajɛla minnu bɛ kan kɔnɔna na e t'olu dɔn
tir d'essai to do ite tir ami dɔn ne ko k'e b'i sigi yan mugan sɔrɔlen fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'e bɛ armée lajan tɔgɔ cɛ fala i filila dɛ o la an ka maa caman bɛ yen u bɛ kuma caman fɔ u ma se kɛlɛdagaw la de fala ye n'o tɛ ninnu bɛ fɛn mun na nin ye ninnu bɛ baara min na nin ye hali kunna sini ko Buguni mara la fala ye wolomasiri tabaw ko dɔw kɛra maaw ɲɛna k'u bɛna segin u tilala k'u tugu nɔbɔ fo ka taa u nɔfɛ ka tila k'u bɛɛ lajɛlen k'u bɔ baara la ka segin ka na ka dugudenw hakili lasigi maa mun b'o kɛ k'a nin di ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a ka kalikan sabati ni ma dɔwɛrɛ k'o ye kɔni i sigi k'i da de i kana fɛn fɔ a ma sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ maaw ye u ka se k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ waleya min bɛ ka fɔ n'u bɛ ka ja min ye fala ye ɲinan ja tɛ san ko ja tɛ salon nasiri ko ja don o ye fɔlɔ ye baara kɛra cogo min na armée de ye san sɔrɔ bin kɛra ale de kan wa a ma se ka ɲɛ sɔrɔ drone sisan walayaw ka teli sabula a fɔr'u ɲɛna fala ye u kana bila ka suma kɛ tuguni ko in na koyi parce que bi fɛn kelen bɛ ni maaw ɲɛjɔyɔrɔw ye bi o ye armée ye hali kɔsa in na Sadio bɔlen kitakaw fɛ a y'o de f'u ɲɛna a ye marifa bila a kana k'an sigi an ka kuma minnu b'a fɛ ka marifa bila a ye marifa bila parce que ko in kɛlen don min ye bi fala ye n'i y'a ta k'a lajɛ fan nɔfɛ kɔkanmɔgɔ minnu tun bɛ yen maa minnu tun talen don ka bɔ yɔrɔw la bi a caman ye an yɛrɛ fɛlamɔgɔw de ye an yɛrɛ ka maa caman an ka denmisɛnnin caman de bɛ ko in na bi donc o ɲuman ye min ye min bɛ se ka kuma i ta fɛ o ka kuma o fɛ yaasa bɛn kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ nin ko ninnu an k'a lajɛ ten an yɛrɛ k'an sigi an k'an dafɛ jamanaw la ye fala ye anw dɔrɔn de fɛ yan an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na o yɛrɛ kan ka kɛ maa ma ko ye ko min tɛ maa yɛrɛ kunkɔrɔta kosɛbɛ parce que e k'a jateminɛ ni Mali Burkina Niger bɔra la bi e ka yɔrɔ tɔw lajɛ kɛ nin bingali ɲɔgɔnna tɛ yen nin kabako ɲɔgɔnna tɛ yen nin degun ɲɔgɔnna tɛ yen maa minnu bɛ k'aw bila la a y'olu ka so la a k'u ka dugu la a k'u ka kabilaw lajɛ ɲɛmaa minnu yɛrɛ bɛ k'aw bila la u dɛgɛlen don yɔrɔ jumɛn u bɛ yɔrɔ jumɛn minnu bɛ k'a fɔ ko diinɛ ko don Makan bɛ yen Madina bɛ yen Arabi Saoudite bɛ yen Dubaï bɛ yen fala ye nin ɲɔgɔnna ye yan an ka miiri an ka kow jateminɛ ala ko tɛ nin ye dɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di maaw ma maa minnu n'olu b'a fɛ k'u ɲɛ tana kɛ wolomasiri tabaw ye u k'olu sen bɔ u ka kow la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ
wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka taa vidéo surveillance kan a bɛ se ka taa gestion clientèle kan a bɛ se ka taa gestion de la paix missionnaire ninnu u balayi nɛgɛ kaɲɛ 16 waati o kɔni jarulu ye kosɛbɛ sabula lafiya o nana dugudenw yɛrɛ nisɔndiyara min ye courant ye énergie ale ye dɔ sɔrɔ station minnu fana b'u ka dugu kɔnɔ falayi olu fana ye dɔ sɔrɔ narakaw fana y'a yira sa ko o don kelen min ye gasoil pipɔgɔden ye o fana jigir'olu fana fɛ yen olu fana ka énergie ani station 2 min bɛ nara dugu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen taji sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ko sa ko nin waati in na falayi Bankas ni nara ko kɔni ko alhamdulilayi taji min bɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko tile 2 in kɔni u n'o kɛ yelen na yanni o fana ka ban banamakaw fɛ préfet ale kɛra muso ye fala ye nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye Banama mara la Saka Kante ale tun ye Banama préfet kunungo sakɛ kalo tile 10 ale baara bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ Fatu Dawo ma n'o bɛ Jasanalakaw ka sigi la o de kɛra Banama préfet nin waati in na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye muso ye kofɔlen ye fala ye nin kɔni ye ale sigilen ye Banama préfet la kabini Banama yɛrɛ kɛra cercle ye an ka jamana kɔnɔ na san 1961 san fo kana se bi ma muso tun ma kɛ o ye a y'a yira sa ko a kɔni ka baara bɛna kɛ min ta kosɛbɛ o ye lakana ye kuma tɛ sigida yɔrɔ minnu bɛ yen ni lakanabaliya bɛ yen yaasa suguw bɛ se ka dayɛlɛ ani kalanso minnu bɛ yen n'olu datugulen don duwajɔw fana ka se ka kɛ cogo min na k'a bɛna n'o kɛ a ka kuntilennaw ye sangaw fɛ yen npogotigi dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Sanuwa Félicité Dako Falayi ale de kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye u ka kalo 3 fɔlɔ ekɔliso kɔnɔna na lycée min tɔgɔ dalen don Yakuba Tarawele sangaw fɛ yen o la sa 20 ka Falayi 18 buruburu 24 a y'o sɔrɔ moyenne na premier trimestre kɔnɔna na min ye kalansow ye ani kalandensomaw ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ye 30,000 d'a ma 150,000 ko a ko minɛ ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan bolofara min bɛ muso ani du ni den tɔgɔla minisiriso tɔgɔla sangaw fɛ Falayi olu de ye nin waleya in kɛ ko yaasa min ye sanuwa ye a kana segin kɔ dɛ ɲɔgɔndan fɛn b'a ɲɛ min ka girin ni 30,000 in ye dɛ Falayi o ye bourse ye donc u ye a sɛgɔrɔma don n'o ye n'an bɔra yen sa an bɛ segin ka na Bamako Falayi inauguration min ye palais de pionniers ye pionniers olu ka soba premier ministre kunungo n'o ye général El Hadj Abdoulaye Mayiga ye Falayi fanga ɲɛma ale taara jamanakuntigi tɔgɔla kunungo kalo tile 10 ka taa min ye janɛgɛlakaw fɛ sigira 6nan kɔnɔna na kurumo karili ka t'o kɛ a kɛrɛfɛ sa calatigɛ jɛkulu min ɲɛma tun bɛ yen o ye Yakuba Katile ye conseil économique o maa ɲɛma ye o ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifu ani denmisɛnninya tɔbɔtɔliko ɲuman kama ni lamɔ sira ka Falayi ale fana tun bɛ yen ani farikolo ɲɛnajɛ bolofara bɛɛ lajɛlen yɔrɔ min dilanlen filɛ nin Falayi a ɲaaminen don ɲɔgɔn na koyi adamadenya kalanw maanifinya kalanw min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ye a taabolo sira bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na yɔrɔ in yɛrɛ ye yɔrɔ belebele a dilanna sa jamana ɲɛmaw fɛ ko min ye malikura ko min na an bɛ k'a fɔ Falayi président Modibo tun y'i sen na yɔrɔ min ko a miirina bɛ tali kɛ o la yɔrɔ in premier ministre y'a yira sa Falayi ko seko ni dɔnko adamadenw ka kalan maanifinw ka se ka kɛ u yɛrɛ ye sifinw ka kɛ faso siniɲɛsigi ye maliden kura baaraw ko a bɛ tali kɛ o la Abdoulaye Mayiga y'a yira sa k'a fɔ ko nin sira min dilannen filɛ nin ye nin kɛkun ye denmisɛnninw ka nin yɔrɔ matarafa u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka kalanyɔrɔ don u ka farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ don wa Falayi ni lafiya yɔrɔ o fana b'a kɔnɔna na koyi sabula denmisɛnninya ale tɛ taa o kɔ premier ministre ko sa ko nin bɔra laɲini na laɲini minnu n'olu ye sigili kɛ farikolo ɲɛnajɛ ale taabolo la ale ni sifinw ka ko ɲɛnabɔli la an ka jamana kɔnɔ ko wa ko bi ko min ye mouvement pionnier fana ye ale sigira sen kan Modibo Keyita fɛ Modibo Keyita ka kuntilennaw Falayi o de tun ye nin ye an k'an ka jamana ale dili don kosɛbɛ ka kɛ n'an yɛrɛ ka tabiyaw n'an ka taabolow ye sabula ale nana ye k'a fɔ sifin o de ye sini maakɔrɔ ye Falayi palais de sport palais de pionniers a takun ye o ye premier ministre y'a yira sa ko a b'a ɲini denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛ Falayi yɔrɔ in langolo kana to dɛ baara ka k'a kɔnɔ a yɔrɔ directeur fana a y'a ɲini o fɛ Falayi yɔrɔ kurakuranin filɛ cogo min a jɛlen mɔnen don cogo min na ka d'u ma u k'u jija a la a ka se ka te ton cogo la sisan sa an bɛ don yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ n'an donna ye a bɛ taari 3 de ka Falayi
janɛgɛlakaw olu fɛ yen min ye yɔrɔba in ta k'a lajɛ i bɛ se k'a fɔ sa ko min ye ɲɔgɔn lajɛ so 3 ɲuman belebeleba o b'a kɔnɔna fala ye min ka bon n'a bɛɛ ye o bɛ yen o fana kɛrɛfɛta bɛ yen n'i ye maaw ni lafiya yɔrɔ n'o o ye résidence ye fala ye o so ɲumanba de o fana b'a kɔnɔna na kɛnɛ in ka ye piscine belebele o bɛ yen tulonkɛ yɔrɔ camanba de o fana b'a kɔnɔna na min ye janɛgɛlakaw k'u kelen ta tɛ fala ye mali denmisɛnnin bɛɛ ta don a sigikun ye adamadenya kalanniw ale ni maanifinya kalanw olu bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na cogo min na o la sa gymnastique kɛnɛ min b'a ka fala ye ni nin y'a ma lafiya yɔrɔ ye dɛ nin ka ɲi yan do wa nin ye yan ye ni nin ɲɔgɔn na cayara an ɲinɛna to ka taa ni lafiya ye fala ye ni nin ye maaw lafiya yɔrɔ ye farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw olu fana b'a kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma ko handball n'o fana ye bolola balontan dɔ ye o fana bɛ a kɔnɔna na basketi o b'a kɔnɔ ɲɔgɔnlajɛ so n'o ye ka taa ɲɔgɔn ye kɛ so kɔnɔ fala ye o so dɔ o y'o tɔgɔ da Boubacar Eli Jalo la Boubacar Eli Jalo ale ye maa mafalenba ye min ye seko ni dɔnko o baara hukumu hali la an ka jamana kɔnɔ directeur n'o ye direction fan ye o fana bɛ yen directeur ka bureau bɛ yen danganw ta bɛ yen ɲɔgɔn ye yɔrɔ olu yɛrɛ dɔrɔn bolo o fana bɛ yɔrɔ in kɔnɔna fala ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen u kɛlen don ka secrétariat fana sigi a ko la ni ka don directeur ka fala ye i bɛ kunbɛn yɔrɔ min na k'i bisimila k'i k'i sigi fɔlɔ ko directeur ni maa bɛ ɲɔgɔn ye la yanni turu ka s'i ma o fana bɛ yen nin yɔrɔ min filɛ nin ye fala ye ni ne tɔgɔ dalen don Umu Jara Jɛman na ale de ye u ka salle informatique ye Umu Jara Jɛman i b'a dɔn k'a fɔ maanifinya kalanni ni maanifinya sigili sen kan ale y'o baara k'an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ min ye soba in ye u y'a fan dɔ tɔgɔ da ale la min ye Adama Samaseku ye o ye ministeriya k'an ka jamana kɔnɔ fala ye min ye kalan ye kan lakodɔnni ale y'o baara kɛ kosɛbɛ so belebeleba kelen o taara k'o tɔgɔ da ale la min ye u ka lajɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o o y'u ka salle min bɛ ɲɛbila baaraw kɛ ka taa se salle kɔnɔnaba ma u y'o fana kurumokari kununko a bɛɛ lajɛlen kɛra premier ministre ɲɛna fala ye so belebeleba min bɛ yen o tɔgɔ da don Sori Ibrahima Bɔnba la n'o ye ɲɔgɔn lajɛ so ye Sori Ibrahima Bɔnba fala ye piano ka ɲɛmaaba de tun ye ale ye école karamɔgɔ don ɲɔgɔn lajɛla don min ye jamana filimu caman bɛ yen Bɔnba ale jouera a la Seydou Badian Kuyate ɲɔgɔn ye so dɔ fana tɔgɔ dara ale la fala ye yaasa jamanadenya kanu sabu i b'a dɔn k'a fɔ hymne national baaraw kɛla ale sen yera o la piscine belebeleba fana b'a kɔnɔ piscine min n'o fana ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'i fari foni ye min ye Daba Moribo a farikolo ɲɛnajɛ so u y'o tɔgɔ ta ka da o la n'o ye Daba Moribo Keyita ye ale yɛrɛ ko maaw ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛla sanfɛ ka tɛmɛ ale kan ko ale tɔgɔ b'a kan ko nka k'u bɛɛ ta don fala ye ni de y'a ko diya ye panneau solaire o y'a ko tɔ bɛɛ diya ne ye ne yɛrɛ bɛ tile ŋo do fɔ ni fɛn o fɛn bɛ jɔ sisan a ye nin don a la kuran nana o a farala devi kan kuran mana o a farala devi kan yanni tile k'an jeni an ka ta a ka mago ɲɛ an ye donc nin y'a ko in na belebeleba ye min kɔni an bɛ se k'a fɔ kɛnɛ in kan ye min ye soba in ye nin y'a ko la belebeleba o ye fala ye an bɛ se ka min fara a kan fana a ɲinina directeur yɛrɛ y'a yira u bɛna fɛɛrɛ mun sigi sen kan denmisɛnninw ka sɔn a labatoli ma baaraba min bɛna sigi sen kan u ka sɔn a ka sigi sen kan min ye Moribo Keyita ye ale tun ye miiriya minnu fɔ a tun ye fɛn minnu fɔ fala ye o kumakanw b'u bolo ye pianoya yɛrɛ ye mun ye o kumakanw b'u bolo ye an yɛrɛ ka maanifinya an ka maaya n'an ka adamadenya kɛcogo ɲuman o fana bɛ yɔrɔ in na min ye yɔrɔ in diya n ye fala ye o ye taasibila min kɛra Bɔnba ye i b'a dɔn ko Bɔnba ale ye denmisɛnninw kalan yɔrɔ caman na nka kɔrɔnfɛla fɛ Banikan a tun bɛ Burudamɛ denmisɛnninw kalan ye fala ye cɛncɛn de la a bɛ tugu u nɔfɛ de k'u kalan cɛncɛn na wa maaw bɔr'o la bi fala ye minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la han donc maa min don maa caman ɲinɛna kɔ Sori Ibrahima Koyita di Bɔnba piano tun don école karamɔgɔ don seko ni dɔnko maa don ɲɔgɔlɔn ni filimu ka dɔgɔ n'i y'an ka jamana filimuba o filimuba ye i bɛ Bɔnba ye a la a ye accident de kɛ place kan na ala y'a ka kalifa minɛ a la donc nin kun ye piano ka yɔrɔ ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o la n'an bɔr'o la fala ye an bɛ don sunkalo kɔnɔ sunkalo ale bɛ ka se a cɛ jɔyɔrɔ la sisan o la studio Tabani maaw tile tan laban olu ye ɲininkali kɛ o la min ye nin waati in ye ko silamɛw kan ka dɔ fara wulikajɔ ni seliw kan batow kan ɲɔgɔn dɛmɛw ka fala ye
min ye hinɛ ɲɔgɔnya sunkalo a tile tan laban yi a baara bɛ tali kɛ o la misiri min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko ibadurahman jamakɔrɔkaw fɛ yen sigida 6nan kɔnɔna na o alimami ye Musa Tarawele ye a ye nafa fɔ nafa min bɛ tile tan laban in na fala ye min ye tile tan laban ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kira Muhamadu Rasululahi ale yɛrɛ tun b'a fɔ nin waati de la sa adamaden kɔni bɛ gɛrɛ Ala la kosɛbɛ fala ye i ka dɔ fara i ka ɲumanyaw kan wale ɲuman ye k'olu caya yaasa min ye bato ye u bɛ se ka minɛ cogo min na a ko k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sun yɛrɛ i k'i jija i k'a matarafa ka Ala ko suma k'o kɛ ko tuma caman min ye bato ni wurudu ni dugawudenw ni sarakabɔw ye ko k'o fana caya tile tan laban in fala ye a bɛ silamɛ caman wuli ka jɔ ka baaraw kɛ musolakaw dun y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na n'o ye Mariam Tarawele ye studio tamani maaw ye kuma d'ale ma fala ye a ko ale ka baaraw a n'a ka baarakɛyɔrɔ ta n'a ka gwadon baaraw a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen matarafa ale n'a cɛ fila bɛɛ lajɛlen u bɛ taa fajiri la fala ye n'u tilar'o la sa u bɛ na ka na min ye suguruko labɛn nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa se 4 ma ale bɛ bɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 a bɛ taa min ye suguri ye a b'o fana dilan ale kɔni bɛna ka na i lafiya waati damadɔni ka tila tuguni ka na suntigɛ baaraw daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 ko don o don ale bɛ nin de kɛ wa tile tan laban in na dɔ bɛ fara ale ka baara kan sabula tobili kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ sigi sen kan dumuni kan ka taa di buraw ma min ye ɲumanw ye olu kɛliw fana b'a la a y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ kɛrɛfɛ a kɛlen don ka kuranɛkala fana matarafa wa k'i hakili to yatimɛw la k'an bɛɛ lajɛlen ka se ka nin ɲɔgɔnna ko o sigi sen kan suntigɛ hukumu kɔnɔna fala ye a kɛ ni jamanakuntigi ale ka sunkalo solidarité ko ye i ye commissaire à la sécurité alimentaire ye Aradwan Agali ale n'a ka cɛdenw u ye munumunu salo caman kɛ nin kalo in kɔnɔna fala ye donbolo u y'olu kɛ ka suntigɛw k'olu sigi sen kan yɔrɔ caman na o la sa u ye siɲɛ fɔlɔ min kɛ o kɛra sanfili la u ni quartier sanfili maaw tun ye ɲɔgɔn ye a y'a yira sa k'o kɛra nisɔndiyaba ye sabula sanfili maaw u n'olu jɛra ka baara kɛ ntɛnɛndon n'o tun ye nin kalo in tile 9 ye fala ye u ye wulikajɔ fana kɛ ka taa se Kɛnzanbugukaw fɛ yen sigida 2nan kelen ale kɔnɔna na yen fana donbolo kɛra cogo min na u y'o ɲɔgɔnna fana kɛ yen ka suntigɛ fana kɛ ni Kɛnzanbugu maaw ye sunkalo in kɔnɔna na min ye bɛn ni kelenya ye cɛfɔ ni kanbɛ jamana fantan 4 commissaire à la sécurité alimentaire y'a yira sa ko ale kɔni ye donbolo caman kɛ fala ye marabolo kɔnɔna na n'o y'an ka marabolo 19 ni Bamakɔ ye min ye baɲumankɛtɔnw ye ale ni yatimɛw ni maa dɛsɛlenw fala ye a ye dɔ di ninnu bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ kɔfɛ sa kin kɔnɔnaw la nin waati in na suntigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don ani donbolo k'olu fana di o de la sa a y'a yira k'a fɔ u kɔni nana nin waati in na sunkalo tɔ tora tile tan laban min ye k'u wasa don Bamakɔ kɔnɔna na sigidaw kɔnɔnaw la yaasa olu bɛ se ka suntigɛ kɛ min ye sigida 2nan kɔnɔna na sa Bois Sɛnpara ale de ye yen dugutigi ye fala ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ suntigɛ kɔfɛ ka ɲɛsin nin waleya in ma an ka a lamɛn ale ni commissaire à la sécurité min ye Aradwan Ali ye. Foli ye fɛn dɔ ye u b'anw fɛ jamana in kɔnɔ yan foli bɛ Mali kɔnɔ yan foli kɛ ko ɲuman de bɛ Mali kɔnɔ yan n'i ye wale ɲuman kɛ i bɛ fo hali n'i ye wale jugu kɛ i bɛ fo ni foli ye wajibi de ye foli min daminɛ jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw de la parce que k'i miiri san 60 ni san 5 indépendance kɔnɔ ka na nin hakili sɔrɔ k'a labɛn ka taa k'a instaurer a bɛ ka kɛ san o san an bɛ barika da Ala subhanahu wa ta'ala bi an tun bɛ Kɛnzanbugu yan nɔ de Kɛnzanbugu commune de quartier dɔ de don suntigɛ in kɛra nɔ a kɛra badenya la a kɛra silamɛya la foli belebeleba an b'a ɲɛsin ministre de la sécurité alimentaire yɛrɛ ma Bassana n y'o fɔ a ye sisan tubabukan na ko il a la clé du grenier national du Mali clé b'ale de bolo a sɔnna a bɛ ka baara kɛ a bɛ k'a kɛ taabolo min fɛ Ala ka a ɲumanya bolo Ala k'a ɲɛ a bolo Ala k'a kɔrɔta a bɛ fɛn min ɲinɛ kɔnɔ Ala k'o d'a ma foli bɛ di population fana ye parce que n'i ye jama ye bi bunadamaden bɛɛ nana bɛɛ nisɔndiyara an selila ɲɔgɔn fɛ an ye dugawu fɛn fɛn kɛ Ala b'a bɛɛ lajɛlen jaabi Ala ko jama de ni jama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala yɛrɛ bɛ yen o tuma na foli ye wajibi ye ka malidenw fo fo dan tɛ foli min na gɛlɛya bilen n'u y'a se ka dan cogo o cogo malidenw bolo kelen bɛ ɲɔgɔn bolo an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an t'a dabila fo an ka se an seyɔrɔ Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ faamaw ye an bɛ dugawu kɛ particulièrement ale yɛrɛ ye Ala k'a bolo mɛn a ka baara la
ala k'a ɲɛ a bolo ala k'a sankɔrɔta a bolo aw minnu y'a ka collaborateur n'a collaboratrice ala ka na nafigi don a ni ɲɔgɔn cɛ ala ka baara nin ne kalifalen b'aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen na ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲa a bɛ min na nin ye a baraji bɛ sɛbɛn ni ala sɔnna ala sabu nin ye buwa sɛnbara ye fala ye kɛnzanbugu dugutigi don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a fana ye maakɔrɔ ye min ye an bilasira siɲɛ caman barosigiw ni kalanw senfɛ Aminata Daramani ka santoro kɔnɔna na ale ni jene kɔnɔna na an b'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka bilasiraliko ɲumanw na waati min na an bɛ ka o fɔ fala ye Segu min ye an yɛrɛ kɔrɔmuso ye n'o ye Pele ka madamu ye Mariamu Simaga n'i m'a fɔ Gaku a ti dɔn fala ye ale a y'i bolo fa k'a to Bamakɔ yan cogo min a y'a kɛ ten togo la Segukaw fana fɛ yen malo kilo 50 ɲɔ kilo 50 sukaro kilo 50 o pi pɔgɔden min ye Gaku ye Gaku Simaga a y'o ta k'o di min ye Gaku ye bi fala ye baarakɛyɔrɔ min bɛ n'an b'a fɔ ma ko Somatra o ɲɛmaya danganya o b'a bolo n'o ye DGA ye min ye a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye yɔrɔ min ye fala ye o ye Somadini ye Somadini ni mago kɔni bɛ batiri la i mago bɛ pano la i mago bɛ fɛn o fɛn na fala ye kuranko la min ye groupe belebele min ti tigɛ sa kalo 12 i bɛ taa Somadini na n'o ye Gaku Simaga ka yɔrɔ ye i b'o sɔrɔ yen Segukaw fɛ yen baara kunfɔlɔ kɛra maa minnu bɛ ni olu ye cogoya t'olu bolo fala ye a ye olu fana lajɔ Segu k'a di olu ma fi sabilila i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min na san o san o ɲɔgɔnna kelen a y'o fana kɛ Bamakɔ yan a y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ san wɛrɛ ni ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ min ye Gaku Simaga ye a bɛna na o ɲɔgɔnna fana kelen kɛ a yɛrɛ ka cɛ a furukɛ n'o o ye Abdini Kumare n'an b'a wele ko Pele fala ye n ko n'i m'a fɔ Gaku n'i m'a fɔ Pele n'i taara Segu i t'u ye de e ti Seguka o e t'a ɲɛdɔn ɔhɔ sinon nin fa Mamadu Simaga e kɔni ko le grand baobab de Segu Mamadu do dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a da yɔrɔ sumaya Kajolokaw fɛ yen fala ye finiw ale ni balo dira maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na min ye kaba ale ni malo farama fala ye 100 kilogaramu o ni finiw taara ka di u ma min ye minɛn ninnu ye sa u sera ka fara ɲɔgɔn kan Sikaso ale sɛnɛkɛlaw ka tɔn fɛ finiw olu kɔni sɔrɔla arajo Ciwara yɛrɛ fɛ Kajolokaw fɛ yen a n'a dɛmɛbaa jɛkulu Deutsche Welle olu ka coopération Allemagne n'o ye BMZ ye olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan sa ka waleya in kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra min ye ɲɔgɔn dɛmɛ bolofara min bɛ Sikasokaw fɛ yen maa minnu a kun kan ka d'olu ma ani jamana ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ni laadalatigiw min ye arajo Ciwara ye Kajolo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fala ye Direkaw fɛ yen denmisɛnninw ka tɔn bɛ n'a fɔ ma ko Jeune Chambre économique Jeune Chambre internationale olu taar'u ka TDRL sara TDRL in sa ale de kɔni ye maanifin yɛrɛ ka du nisɔngɔ ye k'a kɛ misali ye bi sifinnakaw kɔni donnen don a la kosɛbɛ yaasa sigidaw kɔnɔna na yiriwali baara bɛ se ka kɛ cogo min baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Dire mairie yɛrɛ kɔnɔna na min ye El Hadji Khalil Ibrahim Touré n'ale ye Dire maire ye ale yɛrɛ tun bɛ a y'u fo ka nin waleya in na sabula fala ye ni mairilakaw tɛ wari sɔrɔ nin don dɛ TDRL a ta man di dɛ fo n'i taara sa k'i mago bɛ sɛbɛnna ye kuma min u bɛ sɔrɔ k'a dasi kun k'i ka TDRL bɛ min ni TDRL t'i bolo i b'o o san u bɛ taara sɛbɛn min nɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'o ɲini ka d'i ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na an ka ɲininikɛlaw wulilen don k'u jɔ fala ye maa minnu bɛ yen n'olu ye kalanbaw kɛ ka sannayɛlɛ kalanw kɛ ka tila ka taa livre n'o ye sɛbɛnninw ye u ka kalankuncɛ kalan sɛbɛnw n'a f'o ma ko thèses Samaɲare ni ale ye livre dilanyɔrɔ EDC ɲɛmaa ye ale ni olu maa dɔw ni bibliothéque tigiw farala ɲɔgɔn kan ka taa Mamu Dafe fɛ yen a yɛrɛla sa k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye in kɛkun ye mun ye fala ye yaasa maa bɛ yen ni e ye thèse kɛ i ye ɲinini kɛ i y'a gafe sɔrɔ k'a bila a b'i bolo kɔrɔ i kelen i kana n'a ye yaasa a ka maa mago ɲɛ an ka jamana kɔnɔ baara in kɛkun ye min ye Samaɲare ale ko malidenkura baara min bɛ sen na san 2025 2027 k'a kan ka se ka o dɛmɛ kalanko ta nasira la an ka kanko ta nasira la min ye EDC ye ale kɔni y'a yira sa a b'a fɛ sa jamana ɲɛmaaw k'a dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna fala ye o k'a dɛmɛ maamu kɔni y'u fo k'a yir'u sa k'a fɔ ko u kɔni filɛ ka baara min daminɛ nin n'o ye ɲinini baara ye ale bɛna na i sen don a la yaasa jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min an bɛ to seko ni dɔnko kelen hukumu kɔnɔna fala ye
dɔgɔkun kelen baara min tun bɛ centre kɔrɛ kɔnɔna na segukaw fɛ yen ale kun cɛla ni kalo in tile 7 ni baro sigi ye a fɔ min sa ko faso baro kɛnɛ ale sigira sa a kumatigi kun ye maa min ye o ye Zumana Kane ka bɔ Fanakaw fɛ yen Fala ye min ye maaya ni danbe bɔkolo ni fasiya kuma ye tali kɛ o la kuma in na a kun cɛlen min ye kɔrɛ yɛrɛ télévision soni ye n'o ye centre kɔrɛ yɛrɛ TV ye olu ye ja dɔw sɔrɔ ani ka maa dɔw kumakan ta an ka jɛ an ka olu lamɛn. Mbara ini bara jirane segu ate ni mbara imo vraiment kene la wula sisan a gɛlɛyara ne ma kojugu ni ko in segin a tɛ wuli sisan fiyewu parce que an ye ko caman de dɔn an tɛ ko min dɔn ka kɔrɔ le communicateur était très fort a kumana segu danbe kan à travers l'émission maa yɛrɛ y'a dɔn i yɛrɛ ye min ye. ɲɔgɔn bamanan bɛ adamaden labɛn o kɔnɔ o b'a fɔ ko wo kɔnɔ nɔ bɛ adamaden la wolowuna b'i sanfɛ a bɛ yafa ma ɲɛ denkɛ 2 tulo denkɛ 2 nun denkɛ 2 ani da o wolowuna ye sɔfɛ bɔyɔrɔ suma sabila o 2 min bɛ duguma o wo kɔnɔ i bɛ san wolowuna kɛ ka baara kɛ olu kan san 63 maa y'o sɔrɔ cɛ ni muso la tɛnɛ t'i la bilen bamananw ka labɛn cogo la. Nin bara in ni bara jirane segu a tɛ nin bara in bɔ vraiment kɛnɛ yɛrɛ wulila sisan a gɛlɛyara ne ma kojugu ni ko in segin a tɛ wuli sisan fiyewu parce que an ye ko caman de dɔn an tɛ ko min dɔn ka kɔrɔ le communicateur était très fort a kumana segu danbe kan à travers l'émission maa yɛrɛ y'a dɔn i yɛrɛ ye min ye parce que maa caman b'a la ka taama maa caman kun bɛ taama na vraiment édition ɲɛna ni nin bɛ se ka kɛ kuma bɛɛ a kana dan nin kelen ma. An ka to k'a kɛ de temps en temps i n'a fɔ dugutigi kuntigi y'a fɔ cogo min na dugutigi bulo yɛrɛ bɛna invitation kɛ pour que a ka taa an n'a ka sigi an ka baro jara. nin kɔni ne hakili la a nana na kuma na salon kɛra année de la culture ye ɲinɛ éducation farala kan éducation ni culture o kɔrɔ ye de kalan in tɛ denmisɛnninw dɔrɔn anw ne ye mɔgɔkɔrɔbaw ye an ye minnu faamuya an ye minnu ye ni ɲuman don ou bien an ye min ye an ka ɲuman tɔmɔ ka bɔ a la k'a di an kɔ ma kalan tɛ ban donc denmisɛnninw ka mɔgɔya dɔ b'anw bolo comme denmisɛnninw fana bɛ se k'an bilasira cogoya min na parce que kalan ye a côté 2 ye hakilina falen-falenw don a b'an kɔnɔ kuma la ko denmisɛnninw tɛ fɛn dɔ dɔn o b'a sɔrɔ u y'o dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan donc n'an y'a dɔn ta ɲuman 2 tɔmɔ ka fara ɲɔgɔn kan faso kɛnɛ in a bɛ a valeur sɔrɔ n'i ye a jateminɛ tuguni bɛɛ ɲininkaliw bɛ ka kɛ salle kɔnɔ mais i b'a fɔ ko mɔgɔw hypnotisera de kuma caman tɛ salle kɔnɔ c'est que fɛn min bɛ ka fɔ faso kɛnɛ in na a ka di mɔgɔw ye et puis mɔgɔw bɛ na yan nɔ u tɛ sama wari tɛ d'u ma passe tɛ d'u ma u bɛ na kɛnɛ kɔnɔ donc o b'a jira k'a fɔ ko fasodenya bɛ ka labɛn fasoden na ka se ka jamana ɲuman sigi donc vraiment o ye ne ka impression ye. Bon, kɛnɛ in sigira a diyara n ye an bɛ Mamu Dafe fo fɔlɔ n'o ye an ka minisiri ye ka an ka jelitɔn fo ɲɛmaa ye Batani Koyita ye ani Bedi Jabate ni Madu Kuyate ayiwa kɛnɛ in ne ye nafaba sɔrɔ a la bon ka faamuyaba sɔrɔ a la bon kɛnɛ in n b'a ɲini u fɛ n'u bɛ kɛnɛ in sigi u kana waati kuru parce que waati kurunnen don kojugu mɔgɔw hakilila ye mun ye a caman tɛ sɔrɔ ka fɔ mais komi ma jigin na an bɛ sunkalo kɔnɔna na mais n'o ta bɛɛ mobili mana fa cogo cogo k'an m'u fo bi kɔ a kɔnɔ bon wɔnɛkɛ ye mun ye an bɛ danbe ko min nɔfɛ danbe ka se k'a segin a kɔrɔlen la. Je pense que c'est un cadre vraiment idéal pour inculquer aux jeunes nos valeurs cardinales qui est basée sur le Dambé, Maya et puis Bobolo. C'est-à-dire il faut que l'homme soit très bien informé de sa culture et à partir de là, on peut vraiment faire beaucoup de choses pour sa communauté. Fala wolofaw fɛ yen kunun ko u ka minisiri min bɛ yen ni o bɛ farafinna ka kɛnɛya ni bɛn ni kɛnɛya kunna n'u ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri ale ye Irankaw ka lasigiden min bɛ u fɛ yen o wele u jɛra ka kuma kɔkari kuma min n'o ye kuma jatigintan ye n'a tun bɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Irankaw ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ minisiri Abasi Arashi ko ale tun ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin wolofaw ma Fala ye k'a y'u ka kuma mɛn ko komi u ko k'u bɛna dɛmɛ ta ka don nanzaraw ma Fala ye
ko wala ko k'u sigi k'u bɛna na se u yɛrɛ ma ye ko ala ti mɛn fala ye ko kuma in tɛ tiɲɛ ye han ko a tɛ sen nka bi a tɛ sen nka sini fan fila bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka kuma in kɔ kari k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko kuma min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n ye min f'i ɲɛna o don fala ye kuma kɔni sisan n'i m'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ to duuru n'are jukɔrɔji la a ko la dɛ o la ko maa minnu bɛ kibaruya jugu dilan na wɔlɔfɔw fɛ yen k'u bɛna na sɛgɛsɛgɛliw daminɛ ka ɲinini kɛ yaasa nin ko ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na marɔkukaw fɛ yen fala ye marɔku e ko olu ma kɛ jamana ye jamana min bɛ marifa san kan kɔ ka bɔ kɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan diɲɛ seleke naani maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban in kɔnina min ye marɔki ye kɛmɛ kɛmɛ sira de la e ko 12 ma fara u ta kan wa san 2020 san 2016 ka se san 2020 ma ani 21 ka taa se 25 ma k'u ka marifa san ko o cayara kosɛbɛ nin waati laban ninnu na an dun ɲɛ t'u la kɛlɛ la Madagascar fanga ɲɛma n'o o ye sɔrɔdasi kɛ min bɛ u ka fanga kunna fala ye n'ale ye fanga jaso kɛ k'a ye gouvernement ci bɔgɔbɔgɔ han colonel Michel Pandrianina k'a ye gouvernement ci ka premier ministre gɛn wa k'a kɛla balana ye bɛɛ lajɛlen na dɛ fanga ka kuma lasela k'ale bɔra k'o kuma in fɔ kunungo min ye Iran guerre la sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Australikaw olu kɔni sɔnna sa ka sigiyɔrɔ di Iran dulatila musoman 5 ma fala ye ko sabula olu tun bɛ jatera bi ko faso jugu don mun na ko min ye u ka jamana jɔnjɔn u banna k'o da min ye coupe Asie min bɛ senna musolakaw tɔgɔ la o kɛnɛ kan ye minnu banna ka nin da sa fala ye k'u kɔni dɔw kun sɔnna k'a fɔ k'u bɛ taa nka min ye 5 ye olu ko ayi dɛ k'olu ma imu da koyi k'olu tɛ se ka segin ka taa Iran ko n'u taara ko u b'u sɛgɛn olu kɔni ko Australie kɔni ale ye sigiyɔrɔ di olu ma min ye dɔnkilidala ŋana min bɛ États-Unis kaw fɛ yen n'u b'a wele ko Iriana fala ye ko muso dɔ de filɛ nin k'i bɔ a yɛrɛ la ko ka taa mugu ci o ka yɔrɔ la nin kalo in tile 10 to kunun ko ye sa mugu ci in k'u tilala ka muso in ɲini fin jɛ u m'a ye nka waleya in o kɛlen kɔfɛ Iriana yɛrɛ ye a ka somaw n'a limanaw n'a balimaw bɛɛ lajɛlen ta sa ka t'u jaso yɔrɔ wɛrɛ la yɔrɔ min na u bɛ se ka lakana cogo min a ka so in k'o ye k'o to yen fɔlɔ yanni ko ni basigiw ni sɛgɛsɛgɛliw ka sigi sen kan farafinna senandolata min bɛ yen n'o ye coupe africaine ye fala ye ko donbolo min na di ɲinan ta in na k'a dara wuli ka bon kosɛbɛ k'a fɔ ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dollar wari kɔni miliyɔn 6 ye ni maa min ye ligue des champions ta o bɛ d'o ma miliyɔn 4 dollar wari la o bɛ di ni maa min ye coupe CAF ta anw bɛ jumɛn na Esad ni fɛn de kan ka jouer Mamelodi Sundowns Afrique du Sud tɛ ngolu de kun ye coupe ta taali b'u fɛ u bɛna anw sɔrɔ yan o a t'a sɔrɔ sunkalo banna segi t'a sɔrɔ sunkalo banna an bɛ taa fala ye 26 mars an bɛ bɛɛ wele Esad bɛ jouer wa Esad bɛ gagner an b'u bɔ a la yan fala ye hali n'an bɛ taa ci demi-finale la o kɔni o tɔ t'a ɲɛ sira la an kɔni b'u dasi u k'u jija dɔrɔn ka fu ni fukɛ in bari u ka na ngolo bi kana don dɛ a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la ye min ye musondolati kɔnɔna na sa fala ye n'o ye baskɛti ye bololandolati baskɛti olu ka dege karamɔgɔ n'o Umar Sidiya ye muso 12 min kan ka taa an jɔyɔrɔ fa min ye coupe du monde ale ɲɛbilandolataw kɔnɔna na fala ye u tɔgɔ bɔra kunungo min ye Worokiya Dumuya ye o bɛ a la Funɛ Sisogo o fana bɛ a la ka taa se Aminata Samasegu ma Maimuna Aidara Jɛnɛba Njayi Kamite Elisabeth Dabu min ye Jɛnɛba Sangare Umu Kumare Alima Yere Damele Sika Kone an ka pɛtipɛtini ale b'a la hali bi wa Jana Balayira Mama Sise entraîneur yɛrɛ o ye Umar Sidiya ye a ka dɛmɛbaa fɔlɔ o ye Amisetu Mayiga ba ye Amisetu ale ye coupe d'Afrique ta o fala ye 2007 o y'a sɔrɔ ATT de bɛ fanga la wɔlɔfɔw fɛ yen olu y'a ta yɛrɛ ka na dɛ fala ye basikɛti kɔni o b'an bolo dege karamɔgɔ filanan sa o ye Kaba Kante donc bi yɛrɛ o ni sini kan ka jouer han an bɛ dugawu kɛ ala ka se d'u ma sɔgɔmada in na ta k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Bayiba k'a fɔ Meridi district kɔnɔna na min ye Sori Kɛmɛso ye monsieur le ministre Tchorno Umar Asidjalo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Jaba an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ale bɛ Salilakaw ka sigi la k'a Sidibe fala an bɛ Jalafara maire fo Seydou Sako a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye Gayi Kante ale fana ye maire ye a bɛ Marakadugu la Yɛlɛmanikaw fɛ k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Nɔnɔmugu Nido fala ye ni mago bɛ a première qualité la
ɲuman ko do dɛ a min ka ɲi i senfa i ka se Yaya Fofana fɛ Torokɔrɔbugu joliba terrain kɛrɛfɛla la ni do ɲuman a bɛ sɔrɔ ale kelen pe de bolo Bamakɔ bɛɛ a y'aw senfa aw ka taa a ka nkalon bɔ an da sɔgɔmada in na ta k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Sewukaw k'an b'u fo min ye Kulukorokaw fana fɛ Fala ye an bɛ foli lase Jalo ma n'o ye donso kalanden ye ale yɛrɛ bɛ Katibugukaw fɛ an b'a fɔ IPR fanfɛla la Jalo ko ani sɔgɔma ani donsow bɛɛ lajɛlen Kulukorokaw olu fɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36